An balimaw, ani ɲankuma. Bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko Mali kɔni premier ministre kura, ni o ye gouvernement ɲɛmaa ye, o kɔni o b'an bolo kabini sibiri tɛmɛnen. O premier ministre kura in ye Sumeyilu Bubayi Mayiga de ye, ni bɛɛ b'ale dɔn jamana in kɔnɔ, k'a da kan a ye minisiriya caman kɛ san tɛmɛnenw na. O premier ministre kura in kɔni bɛna Abudulayi Idirisa Mayiga de kɔni nɔ ta, ni ale ye walan sɛmɛ juma tɛmɛnen. Min ye Abudulayi Idirisa Mayiga ka walan sɛmɛ kun kɔni ye, kun jɔnjɔn ma d'o la, nka ale kɔni tɛmɛnen kɔ bɔ yen kɔni, Sumeyilu Bubayi Mayiga nalen kɔfɛ, ale kɔni y'a ka gouvernement kura sigi min kɛra karidon. O gouvernement kura in na kɔni, an bɛ se k'a fɔ aw ye ka ko mɔgɔ 36, o de b'o kɔnɔ. N'i y'a ta k'a da kɔrɔlen ni ɲɔgɔn cɛ, kɔrɔlen tun ye 35 de ye. N'i ye jateminɛ kɛ hali bi kɔni, ko i b'a ye k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ 6, o de ye kura ye Sumeyilu Bubayi Mayiga ka gouvernement na. Ni a bɔra olu la, tɔ ninnu kɔni bɛɛ ye mɔgɔ kɔrɔlenw ye. O de kama kɔni, sɛgɛsɛgɛlikɛla caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko gouvernement in kɔni, ko yɛlɛmaba ma don a la, ko wa ko a ka baara fanba kɔni, nin san kelen min tora Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga la, ko kɔni bɛna bɛn ka élection kɔni de organiser, ani ka ko bɛ kɛ cogo min na kɔni, ni IBK kɔni présenter élection na, a bɛ se ka gagner cogoya min na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko fura dɔ bɛ yen ni a bɛ f'o ma ko tramadol. Ale kɔni kɛlen don ka tiɲɛniba don an ka jamana denmisɛnnin kunda. Sɛgɛsɛgɛlibagaw y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin fura in, ni ale bɛ ta ni dimiba bɛ mɔgɔ kan tuma min na, wa dɔgɔtɔrɔ dɔrɔn de bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ k'a ta, ko ni o bɛ ta o waati de la, ko ale kɔni bɛ ka tiɲɛni don, ko k'a d'a kan maaw bɛ yen minnu bɛ k'a ta k'a sɔrɔ kɔni a ma sɛbɛn kun, wa u tɛ k'a ta k'a fɔ ko bana b'u la fɛnɛ. Ninnu ka tali tɛ dɔwɛrɛ, k'u b'a ta k'a da kan a bɛ se ka min effet mun kɛ mɔgɔ la, k'o effet ninnu kɔni dɔw ye ka fanga sugu dɔw di mɔgɔw ma, i n'a fɔ ko drogue bɛ min kɛ mɔgɔw la. Ni kɔni y'a ta k'a lajɛ, minnu ye sɛgɛsɛgɛlibagaw ye, olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin fura in bɛ se ka wele ko drogue yɛrɛ, k'a sɔrɔ ni a ma ta waati min na a kan ka ta. O de la kɔni ko olu bɛ ka ko bɛɛ kɛ cogo min na, ko a bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na. Min ye ONU yɛrɛ ka bolofara min bɛnnen don drogue kɛlɛ ma, ale kɔni yɛrɛ sen donna nin ko in na, wa ale y'a jira k'a fɔ kɔni ko Mali dɔrɔn tɛ, an dafɛ dugu ninnu caman kɔni, ko nin fura in kɔni k'a bɛ ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ la. Ko de la kɔni ko olu bɛ welewele bila dugu ninnu bɛɛ la, ko cogo min na ko nin fura in kɔni, ko cogo min na a bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔw dɔrɔn ka yɔrɔ la, wa ko cogo min na feereli kɛnɛmana na, k'o bɛ se ka dabila cogoya min na. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.